bon ko be se ka konnajiyan do man ke sunna demisenu ye be se ka nyogon mina dina ka bara cogo nyumana konnajiya folo dusukun kalasi dusukun ka kalasi ni dusukun kalasira aw be kay sunna mo ala fahamu salafu salih kelebe mi ni dusukun be kalasira ne be ala de kama e be ala de kama ne kala nyini te e ka bi ne ka wuli e kala nyini te e ka bi ne ka wuli ambe kala nyini yede sunna be korota cogo mi mo ba fahamu cogo mi kelebe mi folo fu be kaninde fahamu dusukun kalasi odiya to abe aya kun qul hajihi sabili adu ila allah foramuna dusukun kalasi mo shi kana ke ni be wolele ke katirema mo kana wolele ke lay kata jama ika jamama mo kana ke wolele ke ko nyema do bi wolele wolele ke kata adu ila allah ala bashira be ka wolele ke kata ala dema mo be wolele ke kata alama ni yesira bila cinya yirarela ibe dimiwa ebe ala tade nyini ebe wele kata ala tade ma ni e qatawra o qataw yirale e kan kadimi ini jombe kele adu ila allah an kan du sukun kala shi alay fulanna ambe ye sunna demisenu de ambe ala delala kan ke sunna demisenu ye an ka kala fulanna an ka kala balmo kalanka galele kalante ko denede o ma utitu min al-ilmi illa qalila ni ekera chogo ado ko fitini de bibolo kana kabayire la de anka kala aqida kitabu do be jiya kono nuyu lu nyini mali yere mali ka maktabu tu togodo yere o ma she ema ulu kala ni eya ake ka ke komi sunna famu be kelende bolo ube salafiya famu be kelende bolo te katawla wala aqida kitabu do be o mi ye imu to mi abada dina de bu kono fana donc an kakala harbi wakati be iki yere jate mina kalanden fitiniye komba ne ba ke ka damina de I jate mina wala doni ke baga ban munun temena iku ka kitabu ni harisa iku muraja iku mutala saudiya ka karamo do ya fo ahmad ibn yahya najimi aqulu ka karamo de la ka fo uluye ko mogo suni tile ni tese ka mili leri tani woro ke ni be kitabu laje ka mutala ke koite jate ko kalande ko luka karamo de la ko de foye ko suni tile eri tani woro ni etese ko ke mutala ala koite jate ko kalande foy kam kitabu de laje kam murajade ke kalan kan ni karamo nyuma be kalam fana nyini chogo nyini sogo chabade bala hari sanin kana deresula mbake ku nyiu mutala mbake ku muraja useminu ka kitabu ko ako nyini chogo sabade be kalana fulo nyini chogo min kausa kala nyini chogo beye karamugo nyuma ala aqidati salafu salih ikakala ululai kashiga koro kashigi karamugo koro nafa do de bala minte ab ibe min kala bolo imay mugo munu sigira shegu koro kasige karamugo koro ani kalanden ni mi masigi karamugo korati adabu kele ni sigira karamugo koro abake kila kala oye kelenye fula karamugo ka kuma chogo aka adabu aka yere majigi ibo o kala bolo dusukun fere dusukun kalasi kuma chogo wa kuma nogoma alanya siranya ibo sa karamugo boro fi samtihi wa dallihi akata chogo akapuma kuni chogo akalla hala chogo ibn nafa chaman de sorola wallahi ni sigina saudiya ka shegun nunun koro isigira ukoro iyu lame kalanye minye doni ye minye eyere besira majigi mimdula ni shegu bang abdul musin abadu fole muhaddisu ahli madina be ale de ye hadisa dombagay hadisa niya fo sanadu beba kunkolo de la te kitabuta hadisa na saradu beba kunkolo de la min sigira koro sinya joli niya nyini ka min na taro ba fo ladri ntennindo ladri donc anka kala anka doni ke ba nyuma kakka setu lamme
an ku ka kitabu muraja ni o bora ya fulana adabu kitabu do dilala sabana kitabu do dilala wulu dilala adabu kalan cogo nyini cogo nyini cogo nyekelende fo kasige karamugo koro akode kausana be ni mo soro kaseti karamugo ka kaseti karamugo nyumo ahli sunna wal jamaa ka karamugo nyumo ka kasetu ye aqida kitabu munun sarahu ye tawhid kitabu munun sarahu ye muhadara munun ke ku ka kasetu lamme ako kaseti ne kasige karamugo koro difference min bolu nyogonche inyate karamugo la me kaseti itilo ba ka kumala komi ni iba koro aba fo chogomi me difference min be iba koro ani kaseti che inyata la ako kaseti martaba fulanna ka doni nyini nay martaba sabanna kitabul lajli kaka kitabul lajli ima siga sigi kramo koro aka kaseti tibolo kitabul lajli me ni kalande be kitabu munun lajli ikana kitabu be lajli de danna ya be munun ka doni ke baga sere yara min ka doni na ka agida nyuma yala ibi wuluka kitabu sege muhaqqiqina parce que kalanden ki yere kolosi mogo ka kitabu nyagambi balo be bidia bala e kanu kala parce que eta nyuma na jogma do ka bo nyogona muhaqqiqina uta ulu nyini ika ulu de muraja ku kala uka kitabu muraja ku kala donc ako doni be nyini ni la hala sabadela ako folola doni nyini chogo fula doronde tumbe chogo fula la hala fula doronde tumbe ina sige karamogo koro ube na ka kitabul laje me awun tilela ala nana ka sabana faraka kaseti sabana faralaka ka kaseti lamme ewa direti rebe sisa karamogo be kala internet la direct abe deresu mindi ba ke kalamme donc an ka kala nyini nin chogola ngonni nde fulana ide sabana ye munye anka adabu soro anka nyere majigi kalande ni koy sunna mo salafu salihun majigi de yu ka taboloy yere korta tubulo e wonde la ka fo karamugo ni ala ya togobo jiya fantanani ka barika do aka kuma wula iba soro ni tara laje tara kala yere majigi bagado man tawadda lillahi rafahu Allah ni mogo yere majigi ala de bi korta mais ni mogo ko nefule yamfere ala bi ke dengenye bileni de ki jigi mogo tiyere hubbu juhur yughshimu juhur Sheikh Albani yodefo ako ewa nka do kanu ko abika doniya abika bangeli ko kariyere de mogo ka kanu be yoro nka do ako bi bangeli ko kariyere de ete do yerewo an kana korto an ka yere majigi adabu al-ilmi wal muta'allimu kitabu dilana ninka Muhammad ibn Salih ka kitabu be kitabul ilm ika wulukala hiliyati talibul ilm li Abdullah Abu Bakari Abu Jaidi kitabu fana do wulu dilala kalande adabu dorondeka iko kitabu kala ni mogo yo kalande yo kitabu kala mo korto yo muraja ku kala ni ala farali kay dusukunyana ibi yere majigi ibe adabuta ni ya ye kalande nchama abe jamana kononde la ko ni ye fawjani ka kuma bila ube ye fawjani ka sebeli do bila ube ye bombaji ka kuma do beriya ka sabili do bila ale bata yere ka arabu kando sabaka doro konten ni yoro mina karamoye ube karamoye ni yoro fo kaba ko do la hawla wala quwwata illa billah hada madin kele yere qadarado de aw ma fo bombaji nono buno semino nono albani amma fo masumu de mogo tangale wunte de mi anka wakati labay na jinya fantanani doni ke baga beye seriya ke nunu nyede doni sabatilende bu bolon mustahidiru de arrasiquna fil ilm ulama rabbani har shewa ya minya abdul musa abadi ayode fo ka kitabu de kuna ko bune useminu ulama wa rabbani
mo min be nunun ka kuma sagin eti yere kadara do yede munu nyiw sije depuis ube kuma la degela uya beke kalande ku sije sambi segin sambi kononto ite foi la kalani kitabute bara wore situla bune useminu ka kalande uya fo bombaju ka kalande uya fo jinya baro madele ka milite bi duru tinya ala ukanya na maya kononala hari nu be voyage avion la mobile ro kalande ni kalmu de bu no fe nu ka kuma bebe sabe kuma lankolonte fo hari nu ye ñininkali jaabi sani ka ñininkali wore poese nguna newunte sigi jikiru astaghfirullah fo aw de be wuli doro ni wulu kumana doro abe ewa kuranka ka kuma kate nulu ewa ka sebeli do bilara dero abe sebeli do bilate ka sura ye kalande fitinu de hari wulu ka kalande te awye o yede kalande munun be ninke demisenu munun be ninke kitabu munun dilala kalanden ka adabu kama uman nunun kala ma wulu de kala kitabu munun dilala adabu min kanka soro kalande ma wulu de makala hiliyatu talib ilmi bunu semu ya sarahu yere adabu ta'alim wal muta'allim o ye kitabu de abeddo e wa kalande doni nyinina jogo munun kanka soro ila kitabul ilmu li bunu semin a kitabu kacha an kan nunun kala an kan nunun muraja ne be washa min fo an kan nunun kala an kan nunun muraja ni nye jolina sabana nani na an kan ba jinyala mo ma fo ikani ka wajibi nyini de men ni eko eye sunna mo de jinya nata be ela na fulo kanu be ela na fulo kanu ni nata be ela aw yoro dole te se katile yoro dole ka kuma se te katile yoro do te se ka ke ala kama koy ni imamu nan nawawi nunun fule ala ye barika do ka kitabu la kayri yadi min fule ni budo seminu ko ale yere ya nata ala ka kitabu di alema ni barika be do kitabu min na komi imamu nan nawawi kayri yadu salihina ako be munyira ni nyetta man sede ko adusukun kala sira ni dusukun kala sira la de be barika do ka kuma wala ku jensew ani ni banna jiyama imamu nan nawawi fule ka to dimisare ashi ye joliye ni togo banni ni doni banni ni kitabu sarhu bayum fule sambi nani ni duru no na yode balo imamu nan nawawi rahimahullah ka to dimisare iride imamu nan nawawi tontatu ko passe dimisare ko fantan caman de tumbe ni nagu foro bu bolo tuma min masake o sigira u ye nagu foro be mina ku do masake kontula ko ale be sira kanata wali tadu dimisa girida tadu ada kono aye pengo fenke imam nan fulana masake bu sara minna ni aka gardien ni imam nan nawawi ka sara nana ba fo ya tila fanta woni nyonje atadu abatumbe gese de parta na ye min parta ka fera wori abachi ama be balode la me dom min balima masake de sondo ta ko abake jamana kono ama atenya ama de sonyana matani islamiyete ta population sera doni ka ba be makelenkele ko ka kuma masake fa ba fe ka de sominta amanyi de si de sera ka de usera imamu na nawawi ma ka nyafoye aye letri sebe ka chi masake ma tuma masake letri kala aka kuma foro kera minye konnin ka sara aya tige garde on konnin te ka sara imina ko akwa tamina ko akwa bake chogode akwa nanda taraba fanka di fantoma aya kumbiri wa ko tunye komin nye nta nyabla sira na alanye edusun kala silendo eyi mere majigi ika kuma be minawu ni yawu ya haran nan kama sako be ni to wala au ba fu ka kuma na fu masige fila wala uba wudo ibe awudo jinya kanu min ba wala nafulu kanu min ba wala aw yerebe min na jamana kunu ruba awudo nko diya to ali hasan basariyu dondola atara fama do fe ka waju aboto
kalambagaw doni ke bagaw ye fama da fadew abiro da fadew ako he ako kalambagaw ako ye cari akabo famaw dala ako min be famaw bolo aw ya nata da oka o kera sababu min baw bolo famaw banala donc kambe min fo ka surunya be ko man ka wakati asera ala yangar jage do minna an kan janto nyirela sunna demisenu salafia demisenu nanyen nin jogo nununta an kala naka kalam famu an kana kroto an ka kala tusur an ka kitabu laje an ka akida kala nyema an kan dusukun kalashi an ka ke yere majigi bagawye an ka banni njiyama an ka ke weleli kala kata aladema moshi kana ke weleli kala kata yerema ni nunun kera anyen nunun famu nunun kera jamana kono wallahi ni salafia be famu ni ala sunna abe famu abe jense kinya ye minye delila fora hadisa la fora qur'ana la shaykhul islam bun tamiya yode fo ako delila sahale ani hakili sahale hakili mi banata la darrat uritara wujurata ko lute nyogon bilaw ni delila sahale fora a fora hakili mai mu'min ka hakili sahale no banata ka hakili la delila sahale ni hakili na sahale te nyogon bila bada ni ya delila sahalen fora mugo ya ka hakili mata bana ba ka hakili de la nyini jugu de ba tigila hakilna jugu de ba tigila o de ya to mashe ka tinyaye me tinya fora wa delila sahalen fora wa ani hakili na nyuma ni hakili min ba chogola na sahalen ute nyogo mbila alaka hakili manda subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk